an ka foli bɛ a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosikan ye nin ye Bamakɔ a n'a lamini na awa ka an bɛ nin ye VOA Banbara ka kunnafoni kunkan bɔkan ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC ayiwa bi alamisa in na novembre kalo tile 7 san 2024 kunnafoni kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Dankan Kamala Harris ye a ka gagnebaliyaw lakodɔnniya a ye Donald Trump wele kuma barani na ka tasibila kɛ a ye a ka jamanakuntigiyaw sɔrɔliw la a ye fanga yɛlɛmaliw nɔgɔyaw kɔnɔna la laɲiniw kɛ Mariam Traoré bɛna détails di an ma sisan kunnafoni kɔnɔna la a kan. Bamakɔkaw ye hakilina jumɛnw de sɔrɔ ka kɛɲɛ ni Donald Trump ka gagnew sɔrɔli ye kalata ninnu na ka kɛ l'Amérique jamanakuntigi 47 ye an bɛna an ka lasilikɛla Mariam Kuyate ye kumakan minnu sɔrɔ a kan lamɛn ɲɔgɔn fɛ sisan jɛmukan kɔnɔna la. MINUSMA bɛ labɛn na k'a ka minɛnw labanw cɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na ka bɛn novembre kalo tile 15 ma san 2024 Mali fangaso ye hakilinajiginw kɛ minɛn cɛliw conditions kan u ka dɔgɔkun ladala tɔntigiw senfɛ. Aye aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ka i ka gagnebaliyaw lakodɔnniya kalataw senfɛ fɛnɛ ye bɛjɛ fanga tabiya dɔw ye l'Amérique jamana kɔnɔna la yan jamanakuntigi dankan Kamala Harris démocratew ka musobɔ ye Donald Trump wele ka tasibila kɛ a ye a ka sugandiliw la ka kɛ jamanakuntigi ye a senfɛ a ye fanga yɛlɛmaliw laɲiniw nɔgɔya kɔnɔna la kɛ a fɛ ne ka tila k'a ɲini a fɛ k'a ka kɛ l'Amérique jamanaden bɛɛ lajɛlen ka jamanakuntigi ye Mariam Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ye. I know many people feel like we are entering a dark time. Kamala Harris ye layidu ta k'a bɛna fanga lasigi ni sɔnɔgɔya ye Donald Trump ma nin kɛra ka kunnafoni di kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka taa kanubagaw ni u ka tɔndenw ɲɛkɔrɔ a tɛmɛna ni kɛlɛ ye min tun y'a kanubagaw ka hakilina ye. Let us fill the sky with the light of a brilliant, brilliant billion of stars. An ka kan ka sɔn kalata jaabiw ma tile waati i kumana ni jamanatigi Trump ye n y'a fo kosɛbɛ a ka sebagaya sɔrɔli la jamanatigisi kalata la Madame Harris ye nin fɔ Halman Matters lajɛrɛ kɛnɛ kan min kɛra Howard University la Washington n y'a fɔ a ye fɛnɛ n k'an b'a dɛmɛ a ka baaraw la ale yɛrɛ a n'a ka baarakɛlaw ka se ka furancɛ fanga baaraw latɛmɛ min bɛna kɛ n'an ka wulikajɔ ye walasa fanga ka se ka lasegin Trump yɛrɛ ma a ye ni kunnafoni ninnu di nka a ma kuma jamanatigi Trump ka banni ma a ka sebagaya sɔrɔbaliya ani jamanatigi Joe Biden cɛ jamanatigisi kalata la min kɛra san 2020 Madame Harris ko kalataw jaabi bonyali jagoyalen tun don wa min nafa ka bon Amérique jamana yɛrɛ ka bɛjɛ fanga o kun kan ka fara jamana fanga yɛrɛ maracogo kan Harris ye ni kunnafonidi kɛ jamakuluba wasalen dɔw ɲɛkɔrɔ a ka ni kunnafonidi daminɛ waatiw a ye wele bila a kanubagaw ni u ka tɔndenw ma k'u ka dɔ fara u ka wulikajɔ kɛlɛw kan n'u ka hakilinaw jijili ye ko hali ni k'a sɔrɔ u ma sebagaya sɔrɔ ni jamanatigisi kalata la n'o kɛra fɛ jamanatigisi kalata dugusɛjɛ o min kɛra Donald Trump ale ka sebagaya sɔrɔli. It is okay to feel sad and disappointed. Bamakokaw ye misaliw jumɛn sɔrɔ l'Amérique jamanakuntigi ɲini kalata ninnu na Mariam Kuyate VOA Banbara ka lasilikɛla ye dɔw ka kumakanw ta an ka u lamɛn. Ne ye Abubakar Sumare président du mouvement wulikijɔ Mali ye Donald Trump ka élection ni y'a ta k'a lajɛ bon très personnellement ne t'a ka politique fait très personnellement comme je l'ai dit ne t'a ka politique fait mais n'i y'a lajɛ ka expérience lajɛ nafolo b'a bolo k'o lajɛ bon franchement ka élection yɛrɛ kɛcogo lajɛ mɔgɔw voterait cogo min na tiɲɛ ka di Ala ye a ka victoire in a b'a mérité. Ne tɔgɔ Modibo Sango ne ye jeunesse commune de président ye kan Donald Trump ye mɔgɔ ye n'a kɛra Amérique président a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ale bɛ kɛ président ye uniquement pour les États-Unis Amérique de président ale jamana wɛrɛ président t'ale donc o bɛ kɛ sababuya ye Amérique bɛ ka dɛmɛ wɛrɛ minnu ladon n'a bɛ se ka taa Mali juguya la o dɔ ye jumɛn bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ Mali anw de RISI de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara caman kɛ an y'a ye k'a fɔ Amérique ka dɛmɛ caman fana bɛ ka se Ukraine de ma parce que u ka calcul la ko bin kɛr'u kan donc ni Donald Trump nana an b'a dɔn olu ko ninnu caman bɛna jɔ donc Donald Trump ka politique de ɲɛsinnen bɛ Amérique de développement ma donc politique extérieure ninnu t'ale ka ko ye vraiment o bɛ kɛ nisɔndiya ye ka se Mali ma. A pasini kɔni diyara ne ka da kan a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn ka kɛlɛ min bɛ Russie ni Ukraine cɛ a bɛ sɔn ka
fu sigi o ko ka nɔgɔya saliɲɛfan fana ka problème mun be yen a ka ca ala fɛ a bɛ sɔn ka ani sal division mana bɛɛ la a kɔni diyara ne ye a diyara ne ye a pasera bɛnna ne ma parce que ko caman tu chômage yɛrɛ kun bɛ Amérique ni wagati la voilà donc a nani c'est un milliardaire donc a ka ca ala fɛ baarako bɛ sɔn ka nɔgɔya soko fana bɛ sɔn ka nɔgɔya parce que logement ko kun bɛ ɲini ka kɛ baara ye mɔgɔw bolo. Bon, nous en tant que démocrates, vraiment, on a révoqué une première fois qu'à Moussouye et démocratie par le Kona. Parfois, France be cogo min bɛ États-Unis be cogo min na démocratie sugu ninnu an bɛ fɛ ka muso dɔ ye a kunna depuis Hillary Clinton o yeli nege b'an na fo bi malheureusement a ma sɔrɔ puisque la raison américaine a gagné américains y'u yɛrɛ ka sort de choisi avec Donald Trump donc an bɛ dugawu min kɛ dɔrɔn Ala ka kɛ hɛrɛ ye puisque présidence mun don présidence fitinin tɛ Amérique jɔyɔrɔba bɛ jɔnya taamacogo la y'a faamu bon c'est mɔgɔ kɔni bɛ mun an kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn américains ka politique extérieure président ka influence ka dɔgɔ a la kosɛbɛ mais Ala k'an ta k'a la hɛrɛ ye dɔrɔn. Ne tɔgɔ ye Abu Konate ne ye mouvement Espoir Mali Kura sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye Donald Trump ka politique ye mun ye a ka campagne na a ko ni a nana a bɛna baara kɛ kosɛbɛ jamana ka lakana na a ko a bɛna belebele fana kɛ sɔrɔ taasira la ani sur le plan international fana ka walew kɛ wale min b'a to bɛn bɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ cogo min Europe kɔnɔ ani diɲɛ n'a lamini kɔnɔ cogo min a ka politique centrelen no olu kan kosɛbɛ a ko fana min ye loi min b'a permettre i b'a fɔ loi d'homosexualité olu loi ninnu fana a ko a bɛ solution ɲini ka fɛɛrɛ ɲini olu fana na walasa ka dan siri olu ko la donc Trump sigili an b'a fɔ a bɛ se ka fisɛya États-Unis jamana ma. An bɛ an semafa ka taa Bobo Julasokaw fɛ yen o sigidala mɔgɔ dɔw fana ye u ka hakilina di Donald Trump ka sugandili ninnu kan Alidu Wedrago VOA Banbara ka laselikɛla ma an ka u lamɛn. Burkinabɛw bɛɛ lajɛlen tun ɲɛsinnen don lamɛrɛkɛ jamana na ni taratalon na Donald Trump kɛlen ka kalata ta a diyara Abubakar Bamuni ye kosɛbɛ a kɔrɔ a n'a kun a b'ale fɔ anw ɲɛnɛ. Que an n'u fɛ AES la yan yɔrɔ la an bɛ kɛlɛ la terroriste b'an kan n'a fɔra que Russie ni Ukraine fana bɛ kɛlɛ la ka taa sɔrɔ olu bɛ Ukraine soutien na n'a nana fɔ ko Ukraine fana bɛ sɔrɔsidenw bila ka na an ka mɔgɔ ka na fara jihadistes kan ka an kɛlɛ yɔrɔ la ale dun ko n'ale fanga ta a bɛ kɛlɛ lalɔ ni kɛlɛ lalɔra o kɔrɔ ko marifaw bɛ bɔ dugu min na komi Ukraine ɲɔgɔn kana don an fɛ farafinna yɔrɔ la o yɔrɔ côté bɛ bloqué. Mɔgɔ caman fana tun bɛ yen o ja tun tigɛlen don ko ni Donald Trump yi fanga ta a kana lamarike taga gɛlɛya Abubakar Bamuni fɛ o ye wuya kuma ye. A m'a fɔ ko mɔgɔ kana don a ko mɔgɔw ka don ni sira ye sira normal ye i k'i ka papier demander n'a fɔ ka don a ko mɔgɔw kana dɛnɛ le ka don ka don ni kogo ye komi comme on appelle ça tubabu jama Mexique ninnu na o bɛ don cogo min na olu an y'a jateminɛ olu mɔgɔ min bɛ don papier to fɔ olu caman de bɛ drogue ninnu feere o drogue nin fana bɛ munumunu fo ka na se an fɛ. E ma da ale ye AES kɔkɔrɔma donbagaba ye ale fɛ nin bɛna kɛ sababu ye l'Amérique jamana ani AES olu ka baara kɛ tiɲɛ kan. Donc ani AES ɲɛfɛmɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka collaborer avec partenariat gagnant-gagnant ye e b'i ta sɔrɔ an b'an ta sɔrɔ mais ale na an bɛ miiri mun na parce que Donald Trump est homme d'affaires le voilà ale ni mɔgɔ tɔw nu tɛ kelen ale homme d'affaires le. Josias Dabire si bɛ san 40 kɔra ale ye kibaruya jɛnsɛnbaga ye an y'a sɔrɔ a ka bureau la. Farafin yɛrɛ ka kan ka min bɔ an ka ko la de ko mɔgɔ si parce que farafin dugu ani tubabu dugu kelen tɛ an fɛ yan le ni an b'a miiri ko ni mɔgɔ nana a bɛ ko yɛlɛma a fɛta la tubabu fɛ i tɛ se ka na ko yɛlɛma i ka fɛta la voilà u ka constitution bɛ yen min ka ɲi ka se farafin dugu ma a ka ɲi ka se min ma ka ɲi ka se a tɛna se. Donald Trump kɛ ni président ye mɔgɔ caman fɛ o ye Ukraine kɛlɛ banni ye nka Josias Dabire ale b'a ye cogoya wɛrɛ la.
est-ce que Donald Trump bɛ se ka na o kɛlɛ nin ban Malara kala fɛn kelen kan parce que min bɛ pour que kɛlɛ nin ka se ka ban mɔgɔ ko tɛ ça veut dire Donald Trump kelen tɛ se ka foyi kɛ nin na fo tant que ni américain o ma u ka système yɛrɛ yɛlɛma ka fɔ ko non an b'a fɛ ka kɛlɛ nin ka ban. Kalata caman kɛra Ameriki nka a ye Burkinabew bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛ curu l'Américain jamana kan ka to ka kɔnɔni kɛ min bɛna kalata nin ta an tun ma nin ɲɔgɔn ye ka ye nin tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. Ka kɛɲɛ ni Trump ka jamanakuntigi sɔrɔw ye Tina Trin VOA ka laselilikɛla ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ka baara tɛmɛlenw kan ani a ka baara bolo u bɛna sigi fɛn ninnu kan tagali ɲɛfɛ Nama Jara bɛ mana bɔ an k'a lamɛn. San 78 la a kɛra États-Unis jamanakuntigi ye kokura i n'a fɔ Grover Cleveland. Trump fana bɛna sarati filanan kɛ jamana ɲɛmaya la k'a sɔrɔ sarati fila ninnu ma tugu ɲɔgɔn na. A tun kɛra jamanakuntigi 45 ye sisan a bɛna kɛ jamanakuntigi 47 ye États-Unis. Donald Trump ka fanga ɲini ɲɛnajɛ kɔnɔ a y'i sinsin kosɛbɛ tungaladenw gɛlɛyaw kan ani dankarili minnu bɛ ka kɛ ka ɲasi a ka fasoden ɲumanya hakilinaw ma bawo a ye Ameriki yɛrɛ de bila ɲɛfɛ fɔlɔ a ka baaraw kɔnɔ n'o kɔrɔ Ameriki d'abord. San 2017 la a ka kalikandi kɔfɛ ka sigi jamanakuntigiya la Donald Trump tun ye jamana 7 jamanadenw bali u ka taama kɛ États-Unis dugukolo kan kalo 3 kɔnɔ. O jamana 7 mɔgɔw fanba bɛɛ ye silamɛw de ye. Ne bɛna feerew jɔnjɔn sigi sen kan walasa ka jatigɛwalenkɛlaw bali ka na États-Unis bawo an mako t'u la yan. Ɲina fanga ɲini ɲɛnajɛw kɔnɔ Donald Trump y'i banba kosɛbɛ tungaladenw ka nali cayali de kan États-Unis a yɛrɛ ka fɔ la wa k'a bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa ka dancɛw ka lakana sabati. A y'o laɲini kelenw de fɔ a jɛɲɔgɔnw fɛ Caroline Worodugu yanfan na a k'a bɛna kumaɲɔgɔnyaw kɛ fana ani Mexique jamanakuntigi kura cɛ. Donald Trump tun bɛ jamanakuntigiya la waati min fana a y'a wajibiya duwanɲɛw ka hakɛw ka bɔ Chine jamana ka jagokɛfɛnw kan. Nga nin se na a bɛ komi a bɛna kow yɛlɛma. U ye min kan na a ye dadi kan na kojugu a laban u ye sira tigɛ an ye caman ka baara tiɲɛna u bɛ tila ka u ka jagokɛminɛnw dilan u fɛ u bɛna anw fɛ hali u tɛ taxi sara wa o ye tiɲɛni don an kun an ka baarakɛdaw n'an ka baaraw jɔra kow bɛ tiɲɛna an bolo o senfɛ. Donald Trump y'a jira ko min ye kuranko ye États-Unis bɛna dɔ fara foroba taji hakɛw boli kan ani ka sariyaw dɔ boloda lamini matarafali kama. I was elected to represent ne ma sugandi Paris fɛ ne sugandira Pittsburgh fasodenw de fɛ. Not Paris. Donald Trump ka nin sarati filanan kɔnɔ a ye layidu ta k'a bɛna lakana sabati États-Unis walasa ka danfara dɔn ani Joe Biden ka san 4 cɛ jamana ɲɛmaya la. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan sani a ka a bolo don baaraw la Jack Smith surunadonnikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ni bɛ ka Donald Trump ka jalakili fila furuba kiiriso fɛ sɛgɛsɛgɛ ka kɛɲɛ ni kiiriso ka hakɛ sariya kɔrɔba dɔ latigɛlenw ye min bɛ a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka nɔ minɛ k'i to jamanakuntigiya minɛnw kɔnɔna la. Mohamed Touri. Mɔgɔ min b'o ko dɔn i y'o fɔ Salo Smith ye Trump jalaki ni bɛnbɛn ye ka san 2000 u ni 20 kalata jaabiw falen ani ka fanga gundo sɛbɛn mara a ka so minnu tun yamaruyalen tɛ. Nga Kamala Harris ka dɛsɛ min kɛra Trump ka kalata na o kɔrɔ ye ko a tɛ se ka jalaki tugun ka kɛɲɛ ni kiiritigɛlaw ka sariyako hakilinaw ye min bɛ san 10 caman bɔ. Mɔgɔ min bɛ Smith ka laɲini dɔn o tigi ma yamaruya ka baro kɛ o ko kan a tɔgɔ la wa a kumana Associated Press kunnafoni di so fɛ ka sɔrɔ a tɔgɔ ma fɔ. NBC News de Smith ka laɲini fɔ fɔlɔ ni nin ko ninnu ban ka kɔn jamanakuntigi sigi ɲɛ janvier kalo la Smith ni kiiritigɛlaw ka minisiriso bɛna u yɛrɛ tanga ɲɔgɔndan ma min bɛ se ka kɛ ni Trump ye ale min y'a fɔ kalo tɛmɛnen na ko ale bɛna Smith gɛn ka bɔ baara la a seginnen filanan kɔnɔ n'a donna fanga la. O kɔrɔ fana ye ko Trump bɛna don Maison Blanche kɔnɔ ka sɔrɔ sariya sangaba tɛ foroba jamana ka kiiritigɛlaw ka nɔminɛni kow la minnu tun bɛ se ka kɛ sababu ye ka jalakiba ni kaso waati la fɔlɔ.
K'a fɔ an lamɛnbagaw ye ka ni y'an selen ye an ka kunnafoni tako fɔlɔ laban waatiw ma a ye to kunnafoni kɔnɔ an bɛ kɔsegin ka na sisan ka na kunnafoni tɔw lase aw ma jɛmukan tako filanan kɔnɔ a k'an bɛn sɔnni. Bonjour Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sama don dɛ a ci limanaw fana ma. Ni y'an seginnen ka na an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka fɔ ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la ayiwa ka da Donald Trump ka sugandiliw kan jamanakuntigi ka kɛ jamanakuntigi ye o kalataw sen fɛ jamanakuntigi dankan Kamala Harris ɲɛ an ye ci bila Dr Sona Konate ma ale ye démocratiw ka musobɔ ye ka kulu min ye o kɔkɔrɔma don tɔnden ye ayiwa ka bɔ Maryland yan nɔ an ka foli bi ye Dr Sona démocratiw ye misali jumɛn de sɔrɔ kalata ninnu la ayiwa e bolo u ka kan ka mun de kɛ yaasa ka se ka l'Amérique jamanadenw ka danaya sɔrɔ kokura. Aw ni ce. Ne an bɛ tun b'a ɲɛna ko démocratiw bɛna gagner. Espoir tun b'an bɛɛ la ko muso tun bɛna pouvoir ta Amérique kɔnɔ pour la première fois mais o ma kɛ. Ne ɲɛna misali min kan ka sɔrɔ nin na sa c'est que hali n'i bɛ élection na f'i ka jamanadenw ka kungo de filɛ min b'u intéresser directement. Ni faamuya na nin na c'est que Américains ka kungo ye mun ye. Américains ka kungo ye don o don dumuni sɔngɔ de ye k'o gɛlɛyara jamana kɔnɔ. Donc o hami ko bɛ mɔgɔw la. Deuxièmement tunganadenw donni jamana kɔnɔ immigration o tun kalifala Kamala la waati la démocratiw la u ma se ka fosi de sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw y'a ye ko politiki ɲɛnama tun tɛ yen ko vraiment fosi tun tɛ strict min b'a kɛ mɔgɔw dusu bɛ suma. Donc olu ɲɛna mɔgɔw nana ka bɔ tunga na ka n'u ka place ta ka n'u ka baaraw ta ka n'u ka bénéfices ta donc o ma diya u ye voilà. O ye dɔ wɛrɛ ye après fana kɛlɛ ka ca jamana kɔnɔ kɛlɛ ka ca kɔ kan olu si ma se ka réponse ɲɛnama sɔrɔ démocratiw kuntigiw la donc je pense que o bɛɛ y'a kɛ mɔgɔw taara voter Trump n'a ka mɔgɔw ye parce que confiance tɛ yen pour que ka confiance restaurer il faut que k'u wuli k'u jɔ ka u jɛ jamanadenw ye u ka politique bɛna kɛ min ye ka restitution kɛ ka politique jɛ di mɔgɔw ma f'u k'u wuli k'u jɔ k'o kɛ ka k'u faranfasi ka dialogue sincère ni clair k'o fɔ mɔgɔw ye. O caman ye mun diya. D'accord o diyara n ye docteur e yɛrɛ bolo yɛlɛma kura min ni Trump bɛ kan ka bɛ fɛ k'a bila sen kan a ka fanga kɔnɔna la bɛna kɛ ɲuman ye farafinna tungaladen ninnu ma minnu sigilen bɛ l'Amérique jamana kan yan nɔ ma wa. Ne kɔni t'a dɔn dɛ n'a bɛna kɛ ko ɲuman ye f'an k'a filɛ de an ye Trump ka mandat kelen filɛ déjà bon an ma se ka évaluer kosɛbɛ parce que bon a tun ye mɔgɔ kura ye pandémie y'i filɛ an kan donc ɲɛnama si mana kɛ je sais que ko dɔw kɛra immigration problème dɔw sɔrɔla mais je pense que Zeyna a ye fɛn fɛn fɔ n'a y'a kɛ kɔni a bɛna impact sɔrɔ jamanadenw kan ne ni immigrant caman kumana ne ni tunganamɔgɔ caman kumana ɲɛ min filɛ u ka ko la mɔgɔ caman contané don mɔgɔ caman b'a ɲɛna ko Trump bɛna kɛ k'a ka ɲɛmɔgɔya bɛna fisaya mɔgɔw ma jamana in kɔnɔ yan ne kɔni haminanko ye min ye c'est que n'a nana sisan a bɛna ko caman gɛlɛya mɔgɔw bolo quoi parce que a ka électorat ye mɔgɔ minnu ye olu bɛ fɛ
a ka restriction caman bila jamana kan donc ni haminanko ye min ye i bɛ se ka misali kelen exemple kelen da an ma sisan a bɛ se ka na fɛn minnu e yɛrɛ bolo olu bɛna gɛlɛya mɔgɔw bolo kan min bɛna gɛlɛya mɔgɔw bolo kan sɛbɛ tɛ minnu bolo n'u ka u somɔgɔw bɛ yan sɛbɛ t'olu bolo sɛbɛ b'olu bolo a ko k'a bɛna olu somɔgɔw bila ka taa olu bila ka taa u taayɔrɔ la 1 2 politique extérieure a bɛna Amérique bɛ aide min di mɔgɔw ma a bɛna o caman couper environnement a tun y'a yɛrɛ bɔ Paris accord la fɔlɔ a ka 4 wagati k'a bɛna o fana couper donc ne hami ko ye min ye a bɛna Amérique ta ka Amérique tigɛ ka bɔ ko caman na donc ka ko gɛlɛya mɔgɔw bolo yala nafa jumɛn bɛna kɛ a ka fanga la farafinna jamanaw yɛrɛ kan kuruba la nafa b'a la fɔ n'an k'an si k'a filɛ dɛ an bɛ yɔrɔ min ten tɔ mɔgɔ caman ko nafa bɛna k'a la donc fɔ n'an y'an si k'a filɛ n'a sera ka kɛlɛ min bɛ an ka jamanaw kan n'a sera ka o régler ka se ka dɛmɛni kɛ ka dialogue créer pour que ka kɛlɛ ninnu ban o bɛna kɛ nafa ye maintenant sur le plan des échanges extérieurs avec nos pays an ka dirigeants sa n'olu fana ye wuli k'i jɔ ka unité kɛ ka na kuma ka na an ka cas exposer peut-être que a bɛna bɛn en tout cas n bɛ yɔrɔ min ten surprise bɛna sɔn ka caya parce que an t'a dɔn exactement a ka dernier 4 ans a bɛna kɛ cogo min démocrates bɛna se ka mun de kɛ yaasa k'u ka jɔyɔrɔ u ka opposant ya a bɛ fɔ ma ko fangagaralabagaya jɔyɔrɔ minan fa ko ɲuman l'Amérique congrès kɔnɔna la u bɛna mun de kɛ ani fana labanna i bɛ se ka ladilikan jumɛn b'i bolo k'a di jeunes ma sifinw ma ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye aw kana nouvelles lamɛn ten tɔ aw kana mɔgɔw lamɛn aw yɛrɛ bɛ taa aw ka kow ɲɛɲini aw yɛrɛ bɛ taa aw ka fɛnw ɲɛɲini aw bɛ taa données filɛ aw bɛ taa filɛ kow bɛ cogo min ka kow ɲɛɲini voilà dɔw bɛ yen u tɛ télévision filɛ u ka sira tɛ télévision na u ka sira tɛ tendance politique la aw yɛrɛ bɛ taa jeunes aw bɛ taa filɛ minnu bɛ baara kɛ ka ɲa aw bɛ t'o kɛ démocrates u bɛ ka hali congrès bɛ perdu sisan ça veut dire que i bɛna sɔrɔ Trump n'a ka mɔgɔw u bɛna pouvoir entier sɔrɔ u bɛna exécutif sɔrɔ u bɛ présidence la u bɛna sénat sɔrɔ u bɛna peut-être chambre sɔrɔ ça veut dire que a pouvoir bɛɛ b'u bolo sisan donc démocrate kan ka min kɛ u kan ka baara commencer à la base pour que ka électorat sɔrɔ ka jamanadenw convaincu k'olu bɛ se ka na pouvoir la tuguni ka jamanadenw dɛmɛ k'u dɛmɛ u ka kungow kan u ka kungo vraiment min hami ko b'u la an ka foli b'i ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Dr Sona Konate ye ale ka kumakanw de tun filɛ nin ye ninnu ye ale ye Kamala Harris ka kɔkɔrɔdonbaga kulu tɔnden ye a sigilen bɛ Maryland yan nɔ l'Amérique jamana kan ka foli kɛ a ye ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye MINUSMA duniya keleya tɔnba ka lakanakɛ dɛmɛkulu Mali la ka minanw bɛ minacɛw bɛna kun cɛ pewu ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la ka bɛn novembre kalo tile 15 san 2024 ma u ni Mali ka bɛnkan ka da u ni Mali ka bɛnkan kan ayiwa ni laseli ninnu ayiwa olu kɛra Mali fangaso ka ladala tɔnsigi senfɛ u ye a jira k'a fɔ ayiwa k'u bɛ Bamakɔ kan lasegi ne ka tila tuguni ka minan tɔw ka fara u ka baarakɛlaw an'u ka baarakɛkulu n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kan a bɛɛ cɛ ka kɔsegin ka bɛn novembre kalo tile 15 waati ma nin laseli ninnu kɛra conseil de ministre fɛ kunungo araba la Ethiopie jamana ka hadamadenya hakɛ kɔlɔsilikɛ kulu ye laseliw kɛ alamisa don na k'a fɔ awa k'u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mɔgɔ 48 ka fagaliw kan Oromia Bamanci dagayɔrɔ sigida kɔnɔna la dɔ min lawaleyara dɔgɔkun tɛmɛnenw na u ye a jalakiliw bila Bamanci kɛlɛkɛdenw ka Bamanci kɛlɛkɛdenw ne u bɛ ka fagali jugubaw ani ka jatigɛbaw bila sigidalamɔgɔw kan sisan an ka tɛmɛ ni Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ye an ka o lamɛn
Amba daminɛ ni basket ye fɔlɔ sanfɛ cɛliw o ɲɔgɔndan belebele dɔ bɛ sen na Abidjan Trècheville Palais des Sports la a daminɛna kunna sini tarata novembre kalo tile 5 san 2024 Basketball Africa League danko bal o san 2025 ɲɛbila ɲɔgɔndan dɔ don farafina club segi de b'a kɛnɛ kan club fila minnu mana se final la a club segi cɛma olu de bɛna u yɔrɔ ta bal nata kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako Mali cɛbɔ ale kɔni bɛ k'i sɔn a ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe A ye a ye se sɔrɔ a ka boko fila bɛɛ la kunu araba o tun ye a ka boko filanan don ye Stade ye se sɔrɔ RD Congo Show Sport kan kurubi 72 o kɛra Stade ta ye kurubi 65 Show Sport y'o sɔrɔ o y'a sɔrɔ tarata tɛmɛnen Abidjan Basketball Club bina Stade ɲɛkɔrɔ kurubi 8 Stade kurubi 9 Stade Malien de Bamako ka boko sabanan tun bololen n'u ka bila bila nɛgɛ 14 sanga 30 o ɲɔgɔnda tun kan ka daminɛ ani Gabon Muanda Basket ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka min fɔ ka fara kan o de ye Stade kɔni hakilila latigɛlen n'u k'a dɔn ko a bɛna demi-finale ɲɔgɔndan 10 groupe tɔ kelen na n'o ye groupe B ye Tripoli Alali de bɛ ten kan boko fila sebaya fila boko fɔlɔ Liberia Mighty Barol ɲɛkɔrɔ kurubi 99 Liberia Mighty kurubi 81 boko filanan Alali kuru 101 Ghana Spin Tex kurubi 9 k'a kuncɛ ni sirantolantan ye sirantolantan kanubaw caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko Mali bina cogo di tournoi fois A U17 finale kɛnɛ kan Senegal ɲɛkɔrɔ ntɛnɛn tɛmɛnen kama sɔrɔ Mali de fɔlɔla ka Senegal jɔ lamaga siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn na ani sirantolantan denmisɛnninw olu degeli karamɔgɔ don masala la. Ne tɔgɔ Ibrahim Diallo bɛɛ bɛ n wele Stade Malien fulakɛ awɔ bɛɛ bɛ n wele Stade Malien fulakɛ n ye Stade Malien minimum entraîneur principal ye. Minimum ye ka ta san 15 awɔ san 15 ka yɛlɛ san 14 ka taa san 15 la quoi. Don o don an b'a fɔ an bɛ mental fɔ mental ye tiɲɛ de balontan na kabini formation na a bɛ fɔ an ɲɛna n'i bɛ fɛn fɛn préparer i bɛ mental préparer kungololaku merci mais i bɛna sɔrɔ si région in na ka da Sénégal ni waatinin kɔnɔna la i bɛna sɔrɔ Sénégal ka bugɔli ka ca an ka denmisɛnnin kunda n'u m'an ka junior éliminer u b'an ka cadre éliminer u b'an bugɔ tuma caman mais k'a fɔ u bɛ se n'an ye balontan na o tɛ o mais ne mental la u b'a fɔ hali n'an ye 2-0 k'u la 1-0 k'u la u b'a fɔ Mali tɛ s'an na n'a b'i kunkolo la karisa tɛ si la i bɛ fɛn bɛɛ k'a ye dere minute mental la a b'a bila n'a y'a bila dɔrɔn i bɛ tɛmɛ a kan arajɛ bani Mali ka biw bɔra cogoya min na bani Mali ka biw bɔra cogoya min na ne yɛrɛ bolo ka nɔgɔn an ka kuma arbitrage la wa arbitrage b'a la sa an ka kɛ ten arbitrage b'a la mais a ka nɔgɔn a man ka kɛ ten mental la hali mental de la u y'an ci turubi la an b'a fɔ dɛ an b'a fɔ fana an b'a répéter a b'a baara kɛ yan an b'a baara kɛ an b'a baara kɛ an b'a fɔ an b'a baara kɛ n'i ye Mali to a ka jouer a ka football la i tɛ se ka foyi kɛ Mali la f'i ka Mali agresser de. Agresser ye mun ye o tuma i t'a to a ka jouer n'a ko a bɛ ballon mun faga i b'a sa n'i y'o kɛ Malien den na k'a to k'i b'a n'a ko a bɛ ballon faga i b'a tan i b'a fɛn arbitre tɛ a dɔw fiyɛ voilà u b'a fɔ arbitre bɛ ka jouer an kan nin bɛ ka jouer an kan o b'a sɔrɔ arbitre bɛ aw bɛɛ de kama aw de b'aw jɔ a jɔyɔrɔ la ka se k'o bɔ yen n'i dar'i yɛrɛ la i b'a fɔ nin tɛ kɛ n na se ka foyi tɛ a la a tɛ k'i la i ye denmisɛnnin ye awɔ ne tɛ ci bi se ka foyi tɛ a la i tɛ ci awɔ bi an bɛ gagner de hali n'an bɛ sa an bɛ gagner fo bɛɛ ka dɔ la don dɔ la fo don dɔ la hali n'an bɛ sa an bɛ gagner. Senegal ni Mali de bɛna u niyɔrɔ ta CAN U17 nata kɛnɛ kan UFOA tɔgɔ la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Ayiwa nin bɛ dansigi kɛ an ka jɛmukanw na k'a fɔ aw ɲɛna a k'an bɛn waati wɛrɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Le monde change. Les temps paraissent incertains. Et ce que l'on entend est souvent différent de ce que l'on voit. Alors nous recherchons la vérité. Quand on ne nous raconte qu'une partie de l'histoire, nous perdons confiance. En temps de crise, nos rêves, nos espoirs et nos souhaits d'un avenir meilleur dépendent d'une presse libre. À la Voix de l'Amérique, nous vous apportons les nouvelles que des gens prennent des risques pour voir. Nous connectons le monde et l'unissons par la vérité. La Voix de l'Amérique, c'est l'actualité dans sa totalité.